Sɔmɔbugu dugutigilakaw folen kɔfɛ sa, an bɛ foli a belebele ta ka ɲɛsin Mali muso bɛɛ lajɛlen ma an ba duuru tɔgɔ la. Musow folen kɔfɛ, an bɛ foli belebele ta ka ɲɛsin, i bɛna ye k'a fɔ, an faw ma, ka foli se anw limanaw ma, jɛɲɔgɔn sanumanw, lamɛnlibaga sanumanw. Olu folen kɔfɛ, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jibakɔrɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen, faut que ça change, ka taa se fo, i bɛna ye k'a fɔ, dugutigi bulon o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. E tuma n'an y'olu fo sa, an bɛ Ala fo k'Ala barikada ma, k'a yira mɔgɔ la sa k'a fɔ ko a kɔni, Ala ta kɔfɛ, n y'an yɛrɛ sɔrɔ bi an ka nin kɛnɛ sanumanba in kɔnɔ. O la, kɛnɛ min don sa, n bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ko ale bɛ jansa de, ale bɛ fɛrɛ de tuma yaasa ka baro kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. O la sa, an tɛna bi ta bila dabirinda la, an b'a teliya. Amidu, ale k'an bila Bajɛnɛ kɛnɛ fɛ. Bɛɛ k'i miiri.